ay nema mingaye no ye anga chokoroba sanuma am moke no ye ba madani model madani aleka soma yalama kana do kola kakla ka ayira alala model madani joro minta anye kana ayira alala ko mi mamulo ode ni ye ko siama nala e je dama mi je dama nala e fewele dama min do e hella mo kai kada model madani ay femi ndi jema ay je nafa ale min sona ka kari ka je akelenga ka toro na ka degu munu ka ankara mo Sherif Usman Marana Haidara di ko ka se kana je kuma bo mo ka se ko dine famu afamu numana vraiment ambe do kai ka fu ka barkada ka ira ba marana yere la ko ay femindi a aya jorofa aya dawo mingama o kera je la fara bi na dinge Sherif Usman Marana Haidara silamaya nyida dona bi na dinge Sherif Usman Marana Haidara ay alama diminge ala sona la ele fana sona ka tuba fako wala amina ba be fo ka be barkada ni joro ina ya toujours ne be kumani anga président Nelly no président international Mamadou Lamine ou dul islamia to kan e Mamadou Lamine Cham me fo ke na le nemuni ni ngene me jero bebi anso din me yoro ni ngene nyogo sigile no bi ka toro no me wala no ndo ka barkada kai ka duo kai kana yere sunya Allah nayi kada ga ni Allah yanye kadi barkada ay nema mingane o ke bode an were vraiment ka befo ka be barkada président national Modibo Diallo anaka jama kufu rive gauche rive droite président be kufu mo nana ko be bismillah borba de ko mala ka kenada nama ala ka na kishi ala ka na tanga ala ka na wasa haza wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ko be bismillah. Ola kafulita kalasi anga prezamba Alhaji Alpha Diallo kafu ka barkada aboraka bonya kuma mufo ya rabbi alaka barkado ambela jelena anfa ananga chokoroba nyuma chokoroba senga bali nyine bali chokoroba jugo kamaye sancha mankono namunye bamadan ka kenesi ibaye abaye reira kusube mama yine alafe shijan ani kenea alako di anfama ne boroba jugo kamaye kafu ka barkada ni kene ka kusube kayni alafe alaka nasra alaka hereke anai ulani ala sona samedi natay encore udu relève de udu me udu dewni ukileno ka wajulu bele balabe na ala sona kaka ke karamo ka kurkono wala kala se bela jilema samedi natay insha Allah o wajulu meke ya rabbi alaka ila ana alaka do ira na kirana soka masola la Muhammad wala juma fene ka juguje samedi la obebe shigoron ko be bamako ko wajulu bele bami fene ke sanko wala wajulu kene bay fene ka sigi shigoron bolontan terenka ni ala sona amay ni ala fama fe ala ka bedo yirana ya rabbi ala ka ake wasa ane kuna wulo wala insha Allah baray hukum konnana ankara mo jera ko boloku bele ba sabala ulu de ka shuna wajulu ke afolo fadilatu Sheikh El-Karim El-Jalil no latif deme nala sona ledna wajulu foloke aflana fadilatu Sheikh Al-Haj Bala Musa Jati Bamako Rikosh à présent nala sona ledna flana ke asabana fadilatu Sheikh El-Karim El-Jalil Al-Haj Isa Muhammad Sherif Haidara nala sona ledna wajulu sabana ke anya bolo la chumina amani famo ka famo fe akabulu du angro ala kanyabu wala ne bokuma la ka kuma de fadilatu Sheikh El-Karim El-Jalil le natif deme ama fay fale tafaddal mashkura mukarrama muazzaza ebi yango iko kuno itakatumike ni kartite kuna itse ka fo ni filmen do kartite ne kuna de no ka mi karti mena misiri ko bado o ni no tunyo kala mo ya kuma chama ne asikia wodi asikia أعوذ بالله من شر الشيطان الملعون اللعين الرجيم
بسم الله وبالله وعلى الله وفي الله وما النصر إلا من عند الله. الحمد لله قبل الفناء وبعد الفناء ومنه الفناء وإليه الفناء وهو الذي أفنى من مضى ويفني من بقي وكل من عليها فإلى الفناء ويبقى وجه مفني الفناء وكل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد وآله ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. جماعة الحضور نحييكم بتحية الإسلام وتحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولما المسلمين أنسقنا هرلا يا ربي على قولي هرلا أنسو جرمون أنتلي جرمون يا ربي على قيافا عندي جمانا من كنا مريدو أنا دفع جمانا وأما دل على في يا ربي على قباسي دعاء كنا دلي ستيجا على في أمي سمولو دلا يا ربي على كتيمة تقول يوم دام سطرة على تا يا ربي على كان سطرة أنغا تابو يا ربي على كهنا ولا ينا ما هنا بي على برو على كوكان يرين كان يني ستيجا على في ما هو ما بي أنشلا كو ولي جرو كولا جفرا مسوكا يا ربي على كسرالين غيا نحن ولي توكنا بامداني بويا كما أهلا لدو يا ربي على كانوا غياي نسير شنو صار مرنا إبراهيم جيل ده بتاع مولود كشمي في بمخوريو دسيلي نسير شنو صار مرنا إبراهيم جيل ده جل بتاع زيارة كشمي في تماني دومنا نيو دسيلي كسم بقول تقوى كسم بني تقوى كنا سيريا كيلو بيجولي كوم بولي على الوفاء شو كله في سبيل الله سيفجع والله إتاي على كوي سيفجع على الجنب من غاية الشيري والله سيفجع إيدو جنب بيت على الشيري على تكليبانتي الله شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط سيفجع نكلنا بدون بايا لبي الله لا زرك لنا إلا من النار دلبو يمين ده يلا كي بسدني اويس بيجي مو دكرو يفلفيه فكم بلدة تابت الى الله ناجر عليه ولا ناجر عليه بامداني ابي فو عليه دما كو ابو الخيرات الله اكبر هيرو فا نيجي هيره بفرا نيغونغا امي دوميني كوبي a hera usipasima a hera usababu ana hera unyeshifa ana boye na karama abiti ba madandema na mina ala sona ni chebai ala ya dijama ka be 1921 Allahu akbar ba madani bangina tamani ka be 1921 chokoroba nyuma fe no ya afaye Muhammad Haidara ni do kuma wole kun fa laji Allahu akbar ani musoroba nyuma fe no ya abaye no kumba wole ko tananzuba sangare na mumire ka bo wasolo wallahi ala sona ni chabay bangele ko fe ala ye furmuso minun do agarsigala no ya ammo musoyi o be na maflama afolo we bassa trawre nangwa mako aba ala ka hinala amin aflana we astafamata ye no kumba wole ko makoroba ala ka hina ala ka daira suma amin ni bora ina mumine ala ye de minu do bamadani garsigala wolo srafe ten sabado nyote bamadani de mata hake do jiakona ibika kuma infam a den sabai a fola de sayida fatima yi o de toko ko fatima ta nga okumba wele ko hatimata ala ka hina ala amin aflana we chauka chei dangoroba ka dangoroba as-sayyidu ash-sharif Usman Madan Haidara ala ka shidi anama amin amin asabana we sayda bafune Haidara no kumba wele ko baro ala ye nimbele bele basaba indedo ba madani garsigala akanyana maya kono wallahi namumina ngaliye ba madani yere takafle aya kanyana maya beke namumine ka ben sambi duro ani duro de ma Allahu akbar ba madani
a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ka nin baaraba in kɛ ka nin bɔlɔba in turu ka nin koba ninnu kɛ san 55 kɔnɔ sabu a bangelen 1921 a nana fatu an karamɔgɔ 1976 o tuma u bɛ bɛn san 55 ma Ba Madani yɛrɛ fatulen ka na bila bi la a bɛ bɛn san 50 ma i bɛ ka kuma in faamu kosɛbɛ o tuma na a ye san 55 a ye o de balo o tuma san 55 i b'a ye kɔrɔ dɔ b'o la sabu an karamɔgɔ Seyidu Sharif Usman Madani Haidara Ala sɔnna k'ale di diɲɛ ma ka bɛn 1955 ma o fana ye 55 ye o tuma 55 na mun minɛ munna Ala ye Ba Madani ka ɲɛnamaya bɛn san 55 ma ka tila ka taa Sharif Usman Madani Haidara fana bange ka bɛn 55 ma kɔrɔ dɔ b'o la na mun minɛ anw ti mori ye anw ti laturu dɔnnaw ye an ti dolo dɔnnaw ye nka ani moriw bi to ka baro kɛ olu de ko 55 ko n'i y'a jateminɛ ka Mujibu Indu bɔ ko a bɛ bɛn 55 ma Mujibu ye jumɛn ye o ye dugawu jaabi k'a fɔ Ala ye Ala ka sɔn a bɛnna o de ma o kɔrɔ ye di Ba Madani ye ŋaniya min ta Haidara ko la Ba Madani ye cɛsiri min ta Haidara ko la Ba Madani ye wulikajɔ min kɛ k'a den labɛn k'a bɔlɔ turu na mun mina Ala sɔnna o dugawu a jaabila foyi tɛ se ka nin bɔlɔ in bɔ a nɔ na yanni diya wuli cɛ o banna i bɛ ka kuma in faamu kosɛbɛ o tuma na an bɛ kɛnɛba kan bi nka su in na ne tun bɛ fɛ ka walanda kunkurunin min d'i ma na mun minɛ ka sɔrɔ ka bɔ kuma kɔnɔ ka sira di an ka belebelebaw ma o de ye min durusi wa ta'alimi hayatihi Ba Madani ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ka san 55 in kɔnɔ an bɛ se ka walanda jumɛn sɔrɔ k'an yɛrɛ nafa n'a ye a ye leçon jumɛn di diɲɛ ma a ye kalan jumɛn di diɲɛ ma a ye wasa jumɛn di diɲɛ ma Ba Madani hali n'a ka ɲɛnamaya ma k'i ɲɛna min lakali ye a dɔnbagaw fɛ min lakali la tarikutigiw fɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ a fan bɛɛ lajɛlen ye walanda ye a ye waladaba di diɲɛ ma nka ne ye dama dama dɔ tɔmɔ n'a diyara Ala ye k'o de d'i ma su in na ka sɔrɔ ka bɔ kuma kɔnɔ ka kuma di an ka belebelew ma sɛbɛnnikɛla ko cogo di a ko tu'allimuna hayatuhu husna niyya wa hubbal khayri li jami'in nasi a ko n'i ye Ba Madani ka ɲɛnamaya ta k'a filɛ a ko a bɛ adamaden kala fɛn fɔlɔ min na mun minɛ o de ye ŋaniya ɲumanya ye sabu Ba Madani ŋaniya kun ka ɲi Ala kun y'a kɛ maa ye maa min n'a ŋaniya ka ɲi hali n'i ma Ba Madani ye Sharif Usman Madani Haidara ɲɔgɔnna ti di maa ma na mun minɛ ni ŋaniya ma ɲi Ala ye cɛkɔrɔba in kɛ maa ye maa min ŋaniya ka ɲi layidu dɔ de bɛ Ala n'a ka jɔnw cɛ ŋaniya ko la in ya'lamillahu fi qulubikum khayra yu'tikum khayra Ala ko min b'i dusukun na k'a ɲɛsin mɔgɔ ɲɔgɔn ma min b'i dusukun na k'a ɲɛsin balimaw ma ni ne Ala y'a ye ko siga t'a la ŋaniya ɲuman b'i kɔnɔ k'a ɲɛsin mɔgɔw ma ka n'a siga fiyewu ni Ala bɛ hɛrɛ k'i ye o tuma Ba Madani ye ŋaniya ɲumanya min sin walidenw ma ani walidu ma ani wali jamanaw ma ani diɲɛ yɛrɛ ma Ala sɔnna ka Ba Madani sara o la ka cɛw ka cɛ d'a ma Seyidu Sharif Usman Madani Haidara an karamɔgɔ i bɛ hakili to ŋaniya la karamɔgɔ bɛ to ka nin fɔ an ye waati bɛɛ ŋaniya ye fɛnba ye ni adamaden ŋaniya tiɲɛna i ka fɛn bɛɛ de tiɲɛna diɲɛ tiɲɛna lahara tiɲɛna n bɛ profiter yan Ba Madani ka nin gɛrɛ in kan ka muso dɔ d'i ma min ŋaniya juguya tɛmɛna adamadenw ta kan fo ka taa se baganw ma nin kun ye muso dɔ ye na mun mɛna k'a to tobili de la du kɔnɔ i b'a kuma in lamɛn kosɛbɛ k'a to tobili de la du kɔnɔ an karamɔgɔ ba dɔ de nana don du kɔnɔ ye k'a da don muso in ka mugu la a degunnen a bɔlen min kɛ a ye ba in minɛ ba in sen 4 bɛɛ a y'a sen 4 bɛɛ kari an karamɔgɔ ka sɔrɔ ka sigi ba kan kan ka ba in diyagoya dayɛlɛ o y'a sɔrɔ a ka lɔgɔkurunda minnu mɛnɛlen don
o kumana ko do de sama ko jaguya tinti ba da kono ka ba yin sigaka ba kule na fuka ta ba yin tiga maso ka wuli ka bo ba yin ka Allahu akbar subhanallah na mumine naam o kɔfɛ ala bɛna jaabi kɛ jumɛn ye muso ye den 3 de sɔrɔ nin kɛwale jugu in kɔfɛ ba in na a den 3 bɛɛ ala y'a bɛɛ kɛ bobo ye Allahu akbar a kɛlɛ kɔfɛ ka ningɛlɛya kɛ bagan na a ye den o den sɔrɔ a kɔfɛ den 3 ala y'a bɛɛ kɛ bobo ye a si ma kuma Allahu akbar tiɲɛ don ala bɛ mɔgɔ dɔ lajarabi ka bobo do a garisɛgɛ la k'a sɔrɔ a ma ŋaniya juguya kɛ nka nin ka ŋaniya juguya jaabi ala y'a d'a ma ka sɔrɔ a ma sa i janto i dusukun na bamandani a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a kun mana taa danga na kuma o kuma ka taa mɔni kɛ ala kun y'a kɛ maa garisɛgɛ batigi ye namuminɛ setigi kun ye bamandani ye fantan kun tɛ ala ka la ye cogo min n'a taara mɔni na a kelen ka mɔni nɔ bɛ se ka kurun fa i bɛ ka kuma in faamu kosɛbɛ a kelen nɔ a ka nɔni a ka ma fɔ mɔni nɔ a bɛ se ka kurun fa nka ala sɔnna ka belebeleba minnu dɔn a garisɛgɛ la n'o ye an mɔ muso ye basa n'a dɔgɔmuso n'o ye makɔrɔba ye o mana minɛ fa kuma o kuma k'o bɛ taa n'a ye du kɔnɔ bamadani b'a fɔ ko a ye sin n'a ye duba ma a ye taa n'a ye duba la n'o ko k'o bɛ dɔ bɔ k'a bila kɛrɛfɛ a b'a fɔ ko a kana foyi bɔ a ye taa n'a bɛɛ ye duba la ni min dira an ma ye o de ye a garisɛgɛ ye ka hɛrɛ kanu ni diɲɛ bɛɛ ye bamadani y'o de kɛ na mire bi hakili to ala kosɛbɛ dusukun ye fɛnba ye a kan ka kɔlɔsi adamaden fɛ bamadani ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ka ɲɛnamaya leçon fɔlɔ min bɛ sɔrɔ a la nin sɛbɛntigi in ka sɛbɛn na o de ye ŋaniya ɲumanya ye ka hɛrɛ kanu ni diɲɛ bɛɛ ye o de la a ye denko ɲɛnafin to a la k'a den di ala ma walasa diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi a suma kɔrɔ a balolen tɛ yen bi nka mɔgɔw sigin bɛ a den kan n'a ka ŋaniya ɲumanya suma kɔrɔ walada filanan an bɛ min sɔrɔ bamadani ka ɲɛnamaya kɔnɔ o de ye iktiyaru zawja as-saliha na muminɛ o de ye ko n'i bɛ fɛ i k'i ka du jɔ n'i bɛ fɛ i ka maabaya ka sabati n'i bɛ fɛ i ka ɲɛnamaya ka to sutura kɔnɔ na muminɛ k'i k'i jija i ka muso ɲuman suwazi k'a bila i denw ye den ka hakɛ fɔlɔ min b'a masa fɛ ka kɔ den bangelen ye na muminɛ o de ye ka ba ɲuman ɲini a ye siga t'a la ni ba ɲuman ɲini n'o ye den ka hakɛ ye Seyidu Sɛrifu Usumani Mandani n'a ka Hayidara ka hakɛ ti bamadani fɛ sabu a ye ba min ɲini k'a di Sɛrifu Usumani Mandani Hayidara ma diɲɛ bɛɛ sigi b'a suma kɔrɔ n'o ye Aba Tarawele i bɛ ka kuma in faamu kosɛbɛ i bɛ hakili to nin na dɔnnibaa dɔ de ye nin fɔ Hemu Daliya kɔnɔ a ko el buyutu biduni ummahati solihati kubur a ko ni du jɔra ka kɛ étage ye k'a jɔ ka kɛ ciment ye ni muso ɲuman tɛ du kɔnɔ min bɛ se ka sabali ka muɲu ka ko to a cɛ ta la a ko yen du kana sigi a la ko kaburu don muso ɲuman tɛ du min kɔnɔ ko yen du ye kaburu don de i b'o kɔrɔ dɔn wa ni muso ma ɲɛ a bɛ den o den sɔrɔ a den bɛɛ k'a to a taama na sen na sugu don su de bɛ bɔ a du kɔnɔ yen o tuma na mɔgɔ fɛn dama dɔ bɛ yen na muminɛ se t'o la o dɔ ye jumɛn ye mɔgɔ se t'i bangeyɔrɔ la mɔgɔ t'i bangeyɔrɔ sɔsi mɔgɔ t'i fatuyɔrɔ sɔsi i bɛ ka kuma in faamu mɔgɔ t'i ka siya sɔsi maa t'i ka jamana sɔsi nka na muminɛ adamaden i bɛ den qualité min fɛ i bɛ se k'o den sɔsi n'a ba ɲininen ye i ye muso qualité min ta a ka ca la i b'o den qualité de sɔrɔ kuma bamadani sigira ka jateminɛ kɛ ale mako bɛ den de la diɲɛ bɛɛ bɛ sigi den min suma kɔrɔ a mako bɛ den na den min n'a kumana a bɛ lamɛn a mako bɛ den na den min bɛna silamɛya drapeau ta a mako bɛ den na den min bɛna jɔ n'a ka dugu ye a mako bɛ den na den min bɛna jɔ n'a ka jamana ye a mako bɛ den na den min bɛna diɲɛ basigi ka hɛrɛ sira yira mɔgɔw la a ye jateminɛw kɛ fururu a y'a ye muso min bɛ se k'o di ale ma diɲɛ kɔnɔ yan o de ye Basa Tarawele ala y'a kɛrɛnkɛrɛn a y'a bolo sin yɔrɔ min ala sɔnna na muminɛ tile bɔra yen
i bɛ ka kuma in faamu o tuma na walada sabanan ba madani ka ɲɛnamaya kɔnɔ o de ye anna tilaa qa'idatul hayat sɛbɛnnikɛla in ko walada sabanan min bɛ sɔrɔ ba madani ka ɲɛnamaya kɔnɔ ko kɔdɔnna faamutigi n'i ye ba madani ka tariku lamɛn i b'a dɔn ko lajarabi ye ɲɛnamaya taa cogo di lajarabi gɛlɛ i ka ala jɔnya o ti don i ni lajarabi gɛlɛ cɛ i ka ala ɲɛsiranya o ti don i ni ka lajarabi gɛlɛ cɛ i ka sabali n'i ka muɲu o ti don i ni ka lajarabi gɛlɛ cɛ wallahi ni maa kun bɛ lajarabi maa fɛ setigi ala fɛ maa min banna ala la ba madani kun tɛ lajarabi sabu ba madani sɔnna ala ye ka kɛ ala maa ye nka o bɛɛ kɔfɛ ala y'a lajarabi a ka lajarabi kɔnɔna na lajarabi n'u ka girin kosɛbɛ a den fɔlɔ n'o ye Fatima ye n'o tun b'a wele ko Hatimata a si tɛmɛna san 10 na san 10 ni kɔ don dɔ la ala ka lan ye cogo min a nana a ba nɔfɛ k'a ba to du kɔnɔ ba madani yɛrɛ bɛ seli jita la a ko Aba ma a ko n ba a ko koba dɔ bɛna kɛ du kɔnɔ yan bi nka maa n b'a fɛ n'a koba in kɛra i ka layidu di yan k'i b'a ko segin ala ma k'a ko da ala kan Aba y'i kunkɔrɔta k'a den filɛ a ko n den ko n jɛna n'a ye ko n'a koba kɛra n bɛ layidu d'i ma n b'a ko segin ala ma na mun minɛ fitiri bɛ wele waati min o don yɛrɛ la denmuso y'i da ka sa Aba ɲɛji jiginna ba madani y'a ɲɛji ye min kɛ ba madani ko a ma ko ɲɛji ye hinɛ de ye Aba nka i hakili to i ka layidu la i ye layidu min di den ma i janto layidu la ka n'a sɔn limaniya ka tile i la Aba y'a ɲɛji cɛ Aba y'a ɲɛji cɛ a sigilen a ye waati kɛ a tɛ ka kuma a ye waati kɛ a tɛ ka kuma an karamɔgɔ ba madani gɛrɛla a la a ko Aba a ko den in fatulen de bɛ k'i degun wa a ko kosɛbɛ a ko an seginna dendanya na dɛ o yɔrɔ bɛɛ min y'a lakale an ye a ko ba madani de ye wari bɔ a poche la k'a di Aba ma a ko taa tamani sugu la yen n'i ye den feere ta min ye i b'a san Aba ko n cɛ siga t'a la fiye ko wari tɛ se ka den sɔrɔ a ko jɔn de b'a di Aba ko ala a ko tuma na ni ala y'a di ka tila k'a minɛ a segin ala kelen ma a ko Aba i ɲɛji cɛ n bɛna ladilikan saba f'i ye n'i jan tora o ladilikan saba la diɲɛ bɛɛ bɛ k'i den ye ladilikan saba diɲɛ bɛɛ bɛ k'i den ye ka sɔrɔ i ma bange kɛ an karamɔgɔ a ko a ladilikan fɔlɔ a ko Aba i jija i ka ɲumanya kɛ mɔgɔw ye ka n'aw ka fɔta n'o ka kɛta jateminɛ i kan ka min kɛ mɔgɔw ye ɲumanya la a kɛ an bɛ don min na ko bi maa maa bɛ ɲumanya kɛ mɔgɔ ye k'i sigi bɛ k'a jaabi kɔnɔ n'ala ma fara i kan i b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ i tɛ kɛ ɲumankɛla ye ɲuman kɛ a ko Aba filanan k'i k'i janto a la ka n'a sɔn fɛn min tɛ bɛn i ma Aba kana kɛ mɔgɔw la kana sɔn i ka tɔɔrɔ ka se mɔgɔw ma mɔgɔw hinɛ minɛ mɔgɔw makari minɛ kana sɔn i ka degun a ka se mɔgɔw ma a ko a ladilikan sabanan a ko Aba a ko n'i bɛ fɛ ka kɛ mɔgɔtigi ye diɲɛ bɛɛ ka k'i den ye a k'i bɛ hakili to ladilikan sabanan ni laban min na o de ye k'i ka jɛ ni mɔgɔw ka tɔɔrɔ ye i ka mɔgɔw ŋɛɲɛ kun ŋɛɲɛ bɛ adamaden na o ka farin ka tɛmɛ foronto kan maa maa ma se ka adamaden ŋɛɲɛ kun fo k'i sa i tɛ kɛ mɔgɔtigi ye i bɛ ka ŋuma in faamu ba madani de ye nin ladilikan saba in di Aba ma an b'a deli ala fɛ yɛrɛ bɛ ala k'a faamu ko ɲuman di an ma na mun minɛ a ladilikan in ani walada min bɛ sɔrɔ ba madani ka ɲɛnamaya kɔnɔ a naaninan ko ba madani ka ɲɛnamaya b'an galafe naaninan min ye a ko taribiya el hasana lil awladi ko ba madani ka ɲɛnamaya b'an gala ko n'i ye lamɔ kɛ cogo ɲuman kɛ i bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ ba madani jɔra k'a ka du dilan ba madani jɔra k'a denw dilan ba madani jɔra k'a ka lamɔdenw dilan a ma tulon kɛ lamɔ na sabu a b'a dɔn lamɔ fɛn min b'a la na mun minɛ n y'a f'i ye fandan kun tɛ nka ala ye den minnu don a garisɛgɛ la
a ma den n'u lamɔ en tant que setigi a ye den n'u lamɔ de gɛlɛya o tuma na ani degun minnu bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ a ye o sira de yira den ninnu na k'a sɔrɔ na an karamɔgɔ Seyidu Sharif Usman Madani Haidara na mun minɛ mɔgɔ tɛ se ka kɛ lamɔlikɛla ye fo mankudu dama dama dɔ bɛ yen fo ka sɔrɔ i la waati tɛ an kɔrɔ o la i bɛ ka kuma in faamu kosɛbɛ o tuma o ladilikan dama dama dɔ in a n'o jogo dama dama dɔ in min bɛ adamaden sabati k'i ka lamɔ in sɔrɔ i bolo an karamɔgɔ o mankudu n'o jogo bɛɛ kun sabati bɛ Ba Madani o de la a y'a den lamɔ k'a jogo don ka Haidara dilan sabu a b'a dɔn ko Haidara bɛna kulu kunbɛn sini a b'a dɔn ko Haidara a ka waati a bɛna bɛn ni warabaw ye a ka waati a bɛna bɛn ni banbaw ye a ka waati a bɛna bɛn ni mɔgɔw ye maa minnu tɛ Ala fɛ o t'o faso fɛ o t'o yɛrɛ fɛ a b'a dɔn ko Haidara bɛna bɛn n'o ye o tuma a ye Haidara labɛn ni jogo 3 ɲɔgɔnna ye i bɛ ka kuma in faamu a jogo fɔlɔ ye jumɛn ye ko sikatu nafsi a ye Haidara lamɔ ni fɛn fɔlɔ min ye o de ye ko Seydi Usmani Madani Haidara n de ko da i yɛrɛ la i ka dɔ k'i yɛrɛ ko n'i ka sɔrɔ ye i b'o sɔrɔ karamɔgɔ yɛrɛ nɛgɛso min kun bɛ du kɔnɔ ye n'ale y'a ta waati o waati k'a boli a bɛ tila k'a sen nɔ fara sabu Ba Madani mana sɔrɔ ko ale ye nɛgɛso boli du kɔnɔ a tɛ ja k'a yira den na ka n'i jigi da i fa kan ka n'i jigi da i ba kan i jigi da i yɛrɛ kan i ka jɔ mɔgɔ o mɔgɔ b'i tigɛ jan ka caya fo k'i se i tigɛ hɔrɔn ye a ye Seydi Usmani Madani Haidara de kala o la Ala sɔnna Haidara ye walanda in faamu ka tila k'a pratiquer o de la karamɔgɔ bɛ to ka weleda kɛ a ko Mali kɔnɔ diɲɛ bɛɛ a ye ɲininkali kɛ waritigi minnu fatula ani minnu balolen don ko de Haidara delila k'a tigɛ ja min ye o ka bɔ k'a fɔ ale bɛ wajulu jɔ a sababu ye Ba Madani ka lamɔ kɛcogo ɲuman i bɛ ka kuma in faamu a y'a lamɔ fɛn filanan min na o de ye al-insaniya maaya kɛcogo ɲuman i bɛ mɔgɔw kunbɛn cogo di i ni mɔgɔw bɛ don ɲɔgɔn na cogo di maa minnu bɛ gɛrɛ i la a bɛɛ t'i ɲɛ maa minnu bɛ gɛrɛ i la a dɔw bɛ yɛlɛ i fɛ ka sɔrɔ i fa de ko b'o kɔnɔ an karamɔgɔ Seydi Usmani Madani Haidara fa n'o ye Ba Madani a ye nin sira bɛɛ de don Haidara kɔrɔ waati kunkurunin min o y'a kɛ ɲɔgɔn kan siga t'a la fiyewu a ye sira yira a la adamadenya kɛcogo ɲuman o de la n'i ye karamɔgɔ jate minɛ i b'a sɔrɔ maaya kɛcogo ɲuman dafalen a bɛ Seydi Usmani Madani Haidara la a kɛra bɛɛ fɛ a ye bɛɛ kanu wa a ye hɛrɛ kɛ bɛɛ ye fo ni min banna a ta la nka minɛn sabanan al-imaniya a ko a y'a den lamɔ ni limaniya sɛbɛ sɛbɛ ye sabu Ba Madani yɛrɛ kun ye limaniya jɔn ye Ala jɔn a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ma tulon kɛ fɛn min na o de ye Ala ko ye Ba Madani jantora a yɛrɛ la a ka Ala ko kanu kama a ka karamɔgɔw kanu kama a ka diinɛ kanu kama a n'a sinjiw de jɛra a la ani adamadenw de jɛra a la Ba Madani ma sɔn k'a ka hɛrɛ kɛ